Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kanana bi dɔnkibaru kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma Tombouctou ani Gurumara Rousse UNICEF ye donboloba kɛ kalandenw ye waasa kalan ale ka se ka forobaya an ka jamana kɔnɔna na min musaka tara Joseph wari $150 bɔ ɲɔgɔnko la an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Marakalakaw fɛ yen nɔ baɲumankɛ tɔn Saïd Sever Maw olu ye wulikajɔ kɛ ni ka dɔgɔtɔrɔso kura ka minɛn kɔni kɛ o kɔnɔna na waasa ka se ka ɲɛbana ka se ka o furakɛ Marakalakaw fɛ yen nɔ an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnasirilen bɔ a y'aw danse. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kanana i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ bakurubaw la cogoya min na min ye Tombouctou ani Gurumara Rousse min ye UNICEF maw olu kɔni wulikajɔ kɔni kɛ septembre kalo tile 25 san 2025 min ye kalanden minɛ ka o kɔni di min ye nin yɔrɔ fila in bɛɛ lajɛlen kɔni ma min bɛ tali kɛ $150 million bɔ ɲɔgɔnko la waasa ka se ka dɔ kɔni fara nin yɔrɔ ninnu ka kalan kɔni ka ni ka se ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen damakɛnya kalan ale kɔni nasiraw kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw minnu bɛ yen ni se tɛ u somɔgɔw ye waasa olu fana bɛ se ka u yɛrɛ ye denmisɛnnin tɔw cɛla cogoya min na kalan nasira fɛ fɛn min ye minɛn minnu dira olu bɛ tali kɛ ban ka taa se kalanden minɛnw caman kɔni mɔ waasa denmisɛnninw u ka se ka kalan kɛ ɲinɛsan kɔnɔ lafiya kɔnɔna na. An bɛ taa Marakalakaw fɛ yen nɔ min ye septembre kalo tile 17 san 2025 baɲumankɛ tɔn min bɛ wele ko Saïd Sever u kɔni ye donbolo kɛ donbolo min ni a ɲɛsinna kɛnɛyaso dɔ kɔni ma kɛnɛyaso min kɔni sigira Marakalakaw kɔni fɛ yen nɔ waasa ka se ka ɲɛbana ka se ka o kɔni furakɛ Marakala min bɛ Segu kɔni marabolo kɔni kɔnɔna na ni kɛnɛyaso in min kɔni donna minɛnw na waasa ka se ka dɛmɛ kɔni kɛ u ye o taara bila min ye $22 million bɔɲɔgɔnko kɔni na waasa ka se ka ɲɛbanaw kɔni furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛnw fana dira dɔgɔtɔrɔsow ma minɛn minnu bɛ tali kɛ ka se ka ɲɛ kɔni opere ni ka banajugu ta ka bɔ a la a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn min ye Marakala ani an ka jamana marabolo kɔni kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso minnu ni olu kɔni bɛ ɲɛsin fɛn min ye maanifin fan dɔ kɔni ma ni ko o furakɛ ka se ko o suruya jamanaden bɛɛ lajɛlen na. Alamisa octobre kalo tile 2 san 2025 ONIFAM a ka taa se an ka jamana gouvernement ani farafina kelenya tɔn olu kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka taa se maa minnu bɛ baara kɛ subahana mansin nasiraw kɔni fɛ u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ AGETIC ale kɔni jabala la min kɔni senfɛ u ka baarabolo tako sabanan u ye o kɔni nun don o baarabolo min ni a bɛ ɲɛsin farafina bogotininw ma waasa ka se ka u kalan subahana mansin ale baara ko ɲuman na waasa donna nataw kɔni na musow ani cɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ mansin ale dɔnba ŋana ye den kɛrɛfɛ o ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana baarako la yɛrɛta musaka ta fan fɛ u ka se ka forobaya bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛna u sinsinbere kɔni kɛ subahana mansin nasira ale labarali ye ni ka se ka den kɛrɛfɛ ka o kɔni kɛlɛ ni ka farafina ale bogotininw ka se ka u ka siniɲɛsigiw dilan. An bɛ taa Segu ale kɔni marabolo la min ye octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 3 la ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba kɔni kɛra Segukaw fɛ yen nɔ min ye maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni u ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ ka dɛmɛ don u maanifin ɲɔgɔn kɔni ma n'an k'u ma ko secouriste olu kɔni bɔra an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Segukaw fɛ yen nɔ ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in a kɔni labɛnna Rouge maaw kɔni fɛ fɛn min kɔni kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ Segu ale gouverneur ka ciden kɔni bolo ka fara o kɔni kan maaw kɔni ye hakilina falen kɔni caman kɛ waasa ka se ka u ka dɔntaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na.
jamana cɛmancɛ bolo an'a kɔrɔnfɛla kɔni na min ye wulikajɔ belebeleba kɔni kɛra l'INFP maaw ka taa se min ye ICS Dakar maaw kɔni fɛ ni ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka dɛmɛ belebeleba ka se ka o kɔni ta ni ka maaw kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani bogotiginakaw minnu kɔni be ni kɛlɛ kɔni kɛra sababuya ye ni ka degun kɔni lase u mɔ ka se ka u dɛmɛ u ka kɛnɛya ko olu be se ka sabati cogoya min na ani dankari min be kɛ maaw la ka da kan k'i ye cɛ ye walima k'i ye muso ye n'an ko ma ko violence basée sur le genre ka se ka o kɔni kɛlɛ fɛn min ye ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni musaka tara jɔ min ye euro wari ale kɔni $2 ana tilancɛ kɔni ma min musaka kɔni bɔra l'INFP maaw ka taa se italikaw ka ni jɛkuluba in ni olu kɔni ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ yiriwa kɔni mɔ ni o ye ICS Dakar maaw ye. An bɛ taa gundamukanw fɛ yen nɔ projet min kɔni bɛ ni a bɛ wele ko Sikrib maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ gundam ale marabolo la min kɔni bɛ Tɔnbukutu kɔni fɛ waasa ka se ka kalandenminɛnw ka o kɔni di waati latɛmɛ kalanso kɔni kɔnɔna na waati latɛmɛ kalanso min ni o kɔni bɛ Alikara fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ belebeleba in kɔni kɛra projet Sikrib ale kɔni kɔnɔna na ni a musakaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra min ye plan international Irlande fo ka taa se min ye Irish Aid maaw ni a baaraw kɔni lawaleyala baɲumankɛ tɔn fɛ min bɛ wele ko Awo Mak ni kɛkun de ye ka se ka kalan ka se ka o sinsin an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu bɛ yen ni se tɛ u somaaw ye u ka se ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana olu kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Somali ale jamana na baloko sabatili jɛkuluba ni o ye PAM maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ novembre kalo san 2025 la k'u kɔni bɛna dɔ bɔ u ka dɛmɛw la k'a ɲɛsin somalikaw kɔni ma u ka dɛmɛ kɔni kun bɛ lase maa min ma o de ye maa $1,000,000 n'a kunkanfɛn ye nka k'u bɛ se ka dɛmɛ lase maa min ma don n'a nataw la k'o de ye maa 300,000 ani maa 50,000 k'u bɛna se ka olu de kɔni dɛmɛ k'a sababuya kɛ musaka ko ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni dɛmɛ sɔrɔbaliya a bɛna kɛ kɔlɔlɔba de ye k'a ɲɛsin somalikaw mɔ maa caman bɛ yen kɔngɔ ani minɔgɔ o kɛn bɛ ka degun lase olu ma ka ban. An bɛ taa Suisse jamana kan fɛn min ye tɔn belebeleba min kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ ni olu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ ka maaw dɛmɛ maa minnu ni degun ye u bɔ u sigiyɔrɔw la n'an ko ma ko réfugié o dɛmɛ jɛkulu min bɛ ni o ye ACR ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu kɔni bɛ yen ni u bɛ bɔ u ka jamanaw la ka taa u kun kalifa jamana wɛrɛw kɔni na ko o kɔni baara ko dan b'a la ka kari o kɔni na. Tɔn ba in ale ye maa ɲɛma min kɔni bɛ yen ni o kɔni ye u ka Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés o maa ɲɛmaba ni o ye Filippo Grandi ye ale kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana caman kɔni bɛ yen minnu b'a la ka dɛmɛ kɔni ka o tigɛ maaw la maa minnu ni olu b'a fɛ ka dɛmɛ kɔni ɲini ka taa u kun kalifa o jamanaw kɔni na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka wuli k'i jɔ waasa ka se ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ waasa buna adamadenya hakɛw dankana kari u la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo ka bɛn bidonya ma o de kun ye ninnu ye a y'aw sogolen to HDFM na ni Alaw taala sɔnna ma a tɛna fɔ aw jigi kɔ ni kunnafoniyaw lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badini fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Juara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana.